آياتنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية بكلي أني كمناني أني بناني أني ورو شهر المحرم من هجرة سانكالو فلو بسوية وتاني ورو ناي. ميلادي نصارى كجاتي بافلا أني موغا أني ناني سانكالو ولون فلانا بسوية وموغاني فلانا. أمبي داود بو مسجد رجاء وأمبوكونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده واستوى إلى آخر الآيات. لما ذكر تعالى مبدأ أمر موسى عليه السلام تمامي ألم مسامين كروتالندو aye Musa kapkon damina chogo fwanye alaka kishibaka jakara annahu lamma balagha asuddahu wastawa ala ya fwanye ya kotumami Musa ka hakili dafara akafanga dafara ala ye kodo ani doni ala yodama. ودي على ولما بلغ أصده تمام موسى سيرا أكا حكلي دفرا وقت مي واستوى أكا فنغ دفرا. عبد الرحمن صادق وكتشا نمبكي دي ني سيرا سامبيناني غالبا نبي ما جامنشيرا نو سيرا سامبيناني حكلي بدفا فنغ بدفا تمام أكا حكلي دفرا أكا فنغ دفرا أتيناه حكما وعلما. ne ala ye hikima dama kodo ani doni ne ala ye udama. qala mujahidu yani nubuwata mujahidu ko hukuma wa ilima ako ye munye ko nabi nyumaya. mami asera hakili dafara fanga dafara ala ye kodon dama ka hakili dama ka doni dama. وكذلك نجزي المحسنين. alako alayen ninke Musa ye chogomi
musa doronte ninye mogo niye mogo nyumande iye ini ala chenye iye nyali ke nyuma yake kata damfe umfanama ala ben ninkiye abe kodon dima abe doni dima kila famu mogo nyumambe mogo niye ni ala chenye ini ala che iyonye iye nyuma yake kata damfe uma ala ye musa sara chogomite ala bo ofanaki aboki ifanai summa jakara taala sababu usulihi ila ma kana taala qaddara lahu min nabuwati wa taklim o ko fe ala binan kibariya ala ye millatige musa ye min ye nabu nyumaya ani ala ka kuma nyogonya ala yo millatige musa ko bena ke musa ye o be soro chogomi o be serenu sababu mununye ala beno fonye ni musa be do sababu la في قداية قتله ذلك القبطيا الذي كان سبب خروجه من ديار المصرية إلى بلاد مدينة وكرسني سبب جمعي موسى يقبطيغان كادو رفها من يفرونك قبل مغدوه وفغالي دكرا سببه ni موسى تارا كتا مصر كبورا مصر كتا مدينة دبولا atara misra kata mariana dugula akan nabi maya sababu ani ala ka kuma nyogonya sababu kera munye mogo do de fagara bolo o de kera bo sababu e ka bo misra kata mariana ala ko wadagala al madinatan ala hin qaflati min ahliha musa donna misra dugu kono iya do musa alla mona firawna ka dude kono tuma mi hakili dafarate fanga dafarate adonna misra dugu kono abake ka yala dugu kono wakati ni dugu mo hakilite dugu kono nana doni ko ko abese ka ke qailulay atumbe arabu kala dala tile gamfe bebeta doika sokono kada kalafia ibasro bebe sinogola tile gan sinogola mogo site dugu kono nibe yala dugu kono mogo hakilite dugu kono nala bebe kasho kono ibe sinogola nin qafla wakati mu nyinana dugu kono nala abese ka ke tumbe qailula la ubu katile gan sinogola ube kodo nana minye dugu mogo sugula o wakati u hakilite dugu kono nano fe usugula lendoni o koyinye bo o wakati de o hakilite dugu kono nano fe wakati mi musa donna dugu kono abake katama dugu kono kayala fawajada fiha arajulaini yaqtatilan musa ye mogo fula soro dugu kono naina ubake ka nyogon sama ubekele ni nyogon sama la haja misiyatihi ke fulai ke doyi oye musa ka kabila mogo oye bani sirlanka de wa haja min aduwihi ke doyi oye musa ka jugu dode firawuna ka kabila mogo kubti gankaw fastaqasahu alladhi min shiyatihi ke minye musa ka siya mogo ya ka kabila mogo bani sirlanka waya dama kasi musa la ko musa ka ale deme aya dama kasi musa la kata jomma ala alladhi min aduwihi aya dama kasi musa la kata mogoka aya dama kasi musa la mogoka mogo minye aka juguye kubuti ganka parce que bani salanka ka jugu de kubuti ganka we donc aya nyine musa fe ko musa ka ale deme kubuti ganka inka kube kelela fawakajahu musa donc istiqasa min fule ninye anya fo tawhid bondala abe tawhid tigo bolo akhira tigo bolo al istiqasatu bi ghairi allah shirku ki dama kasini alla tanaye fulanka fo yadero ate dembe dama kashi ka keni foye ni alla kelempewte obe tawhid bondala obe akhira bondaw kono mais afuleya bari selanka nye dama kashi ke ni musa ye ko aka dema ka jukuka nuno be fara nyogon ka chogodi don ke bawo ko al istiqasatu nawayin istiqasatu jaijatun wal istiqasatu mamnuwa
dama kasi ye cogoya fula de dama kasi do dagara dama kasi do balileno dama kasi min balileno istighasatul mamnu dama kasi min balileno ni shirku do ki dama kasi dan fenna fen minte dan fen barai ni dama kasi dan fenna ka fen ni dan fen minte dan fen bolo nu o kere kirani ala de ni dama kasi de fulanka fuyai ni dama kasi de musrikiyai misali la waliju be jamana were la ebe jamana were la ube waliju be dugula ebe kungo konona la ni jugu bena ema sisa waliju inte alebe fo dugu were de la ki dama kasi ya waliju fulana nanan de men ni jugula ate ikoro ni nye dama kasi nye shirku de parce que fule ka femore min bi koro iya wele kata min na tese ka nyanabo ni nye shirku de a ube sube kabulu kono itari dama kasi sude la karasa dentene bolo dendima ube karasa garjage tenela ika garjage kenela karasa bana benam furake su fana da be kabulu kono ni nye dama kasi min ni nye musrake o ye ka femore wole min ta alai dama kasi min daga lendo ni ye deme ni dan fen fenna yi dama kasi dan fen fenna mi ala ya se dama be se kake bashi tola o de fule ninye eni jugu be nyogona mogo do nana e baro o tigi fanga bala eni mogo min be nyogona abese wala karasandeme ni min deme karasa ba fe kin faga ba fe kin toro e yere baro abese ka tigi mina ka boila ni dama kasi bashi tenina ashebe nina a ube e ka doni do dalembe duguma mogo do nana karasandeme ikinyu nka donila abese ki deme kinyu fana ninye dama kasi minye ninye deme nyine minye ye deme nyine dan fen na mi na shebala donc ndi dama kasi suku basite nina Musa taye minde aye fende nyine Musa fe mi sebe Musa ye abese kake ni dama kasi basite nina nindagara me niye fendo nyine dan fen mi se taye alaki de kerekerani o keliye o de shirkwe fawakazahu Musa faqada alayhi tumami ayedde men nyine Musa fe akajugu inka Musa ye abolo kuru ka ewa chein gosini bolo kuru inye sayalla tigraka bolo kuru kele Musa yodo ke cheina jugu ina kubutigan kaima asara qala haja min amali shaytan me Musa ma dabwa kama ka faqade Musa ya dabwa kama de abe faranni na chogomi me ala ya latige kubutigan kain kakka ke saye asara a Musa ko ninye shaytan ka barade ne kolima wuli afaqali kama min nim bolo kuru kerenya faqa ninye shaytan ka barade innahu aduwwun mudillu mubin shaytan ye jugude kata hada mademma shaytan ye mugo fili bagade na filili be kene kafana mugo fili bagade shaytan jugude shaytan fili bagade shaytan na be mugo fili la filili min na bangalelo shaytan de ka filili en ninye shaytan de ka jugu ya ninye ne ma dabo ningama qala rabbi bima ana amuta alayya falan akuna jahira lil mujrimin ninkere ha ube kuma ne refa qala rabbi Musa kunti ala inni jalamutu nafsi ne nyiro kuntono nyen nimbara minke nyiro kuntono faghfir li faghfara lahum ala ikanka junubu ya fa ikaya fa nema ala ya ka junubu ya fa innahu huwal ghafurur rahim ala jon sutura bagade junubula ala yenne malikela de naba jonnema anko ghafur mustanqu min al maghfara nege banku fula de do nu betakele yoro lawba sori ukunna nafa fula bala
ni ya sori kun nabi kun sutura awa minye awa tile ani finye ani binye kalaw abeke sababu ka kun kisi ka bo ulu fana ma fen fula yera la bo ni ala fana ko kafur fen fula bala ala be jon sutura suni tile ibe ala soso ibe junubu ke ala be sutura mogote boy ka junubu in kalama me ini tubira kata ma ba sagi ka yafi ma fana abe sutura ka junubu la aba sagi ka yafi ma ala ka sutura be jonka odi ato salafu doko akonni kasa tumbe junubu la mogote se ka gere wulula salafu tumbu yere majigide ni kasa tumbe junubu la iba sor junubu te wulula me ube nunu fo yere majigini wajuli kama ni kasa tumbe junubu la ko mogote se ka gere wulula me hada made kasate junubu la ibe ala soso ala bi sutura ni tubira katama fana abaya fa yemote bo kalama odi ato qahatani ko kan nuniya kono law alimu qabiha sarirati la aba salam alayya man yalqani ako aleka to nyogona je nyogona tero ba bonya ako min gundongo ko jugu min bale bolo gondola juguma munum bale bolo gondola mutu nyodo ku be baka salamu bilale kasirala nuna benna donc ala be hada maden sutura ibe ala soso ni junubu ke ala bi sutura abe sagi ka ya faye wode kafuru ye arrahim ala yenne malikeda de abaka jonnema qala rabbi musa ko ntigi ala bima ani amuta alayya falan akuna jahira lil mujrimin akon tigi ala yenne ma min kenye ay bima jalita li min al-jahi wal-ijji wal-mani'ati uye daraja min dinnema iye bonya min dinnema uye balili min dinnema kim bali fen chamana ka karamani bonya kenya kinka junubu ya fanye falani akuna jahira ay mu'ina lil mujrimina ne ka shito kono ne teke tonyale kala ka demele kala tuguni tonyale kala ka demeliwa nete ke tonyali kela deme bagay tinyali kela nete ke tinyali kela si deme bagay tuguni uye ni nema mindi nema ka daraja mindi nema ka bonya mindi nema ka karama mindi nema ka nek bali fenchama munun tunkanki soro kembal wala no mun soro o koso nete ke tinyali kela deme bagay abada balu sadi ya iranna ya ako ja hada mademmi ni ala ye yurwali kiye ala ye nema kiye e kanka ke nyuman kelaw deme bagade e manka ke ko jugu kelay make e manka ke ko jugu kela deme bagay mogo ni ala ye nema ke akera aye shede dima uba aye doni de dima uba aye yurwali de dima ni ala kon ye nema ke hada madenye e nema tigi manka ke tiali kela si deme bagay ambo do musa ka kumala ya iye nema minke neka o koso nete ke tinyali kilasi deme bagay tuguni nema tigi ala ye bonyani karmani nema ke mo minye ki lafiya doni bi bolo ube titiri ube daraja undi joyoro dirima ube sebiye e manka ke tinyali kilasi deme bagay ikanka nyuman kelaw de deme imanka tinyali kela deme mais jiyan labayna bil akis illa ma rahim rabbi nema tiku kelen munu nu ala hinalura ala yu nema ulube nyuman kela udeme sino nema tiki chama bi abeto nyali kela ni chiali kela de deme kateme nyuman kela uka nema tiki chama joyoro mimba bola be chiali kela ude deme nai seni yurwali mimbala kacha ka chiali kela ude deme kateme nyali kela uka kateme nyuman kela uka kasoro min be qur'ana aya kono ambe min ta musa ka qisa la faida la ni ala ye nema ki e manka ke tinyali kala si deme bagay ka si kono mun kasiru ko lil mujrimin ayali kafirin bika al mukhalifin li amrika mo mununye e ala fisur waliya ka kafiraniye mununye kan nyamar kan soso ne musa teke wulu deme bagay abada فأصبح في المدينة خائفا يترقب
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين فاصبح في المدينة خائفا يترقب ننكيل يقول تعالى مخبر عن موسى عليه السلام ألا بافم مسامين كورتا لندو نابان كباريا كبو موسى ما على كتشباكا لما قتل ذلك لقبطية أنه أصبح تمامي أيو قبطيغان كيم فقا اللبنا في المدينة قائفا اللبنا مصر الدقو كنو أسراني أي مما آرت ما فعلا أيبارا منك أسرالين بأغشي كنو أنو كولو كولو كرو يترقب ناباك كتباريا ولمي Firauna na kajjama be nyogo nyemminka ubena min fo ale ubena min kala abake ko lamme bunkasiri ko yatarakabu yatalaffatu wa yatawaqqau ma yakunu min haja al-amri abake ka ko laje na be makono ke nin koy ko jumambe na ke ala famarra fi badi turugati asirane abake ka ko lamme parce que Musa bado ni mo min fagara misranka be bado barisalanka be bado mo site farinya ka kubtigan ka faga misra kono fonna kera Musa ya lemi lamona Firauna ka dukono sino barisalanka site jate fariya kake wodi ato asiralen to raddu kono parce que bado nimbara ke baga ite mo simira ke baga la nalete parce que lemi lamona Firauna ka dukono jafariya dobe alela katuma kateme barisalanka toka asiralen tora dugu kono be kibare wala min benafo katola atemenani dugu kono nay na katemeni yoro doye tuguni fayjal leji astansarahu bil amusi yastasiruhu Musa bumim abebu min kalama tamato misra dugu kono asirane ajrone abebu min kalama dro kunu chemi ni kumutiganka tumbe nyogona na yedde menyini Musa fe Musa bebo min kalama oni kumutiganka werebe kelela tuguni ayedde menyini Musa fe tuguni qala lahu Musa ko ma innaka laqawiyyun mubin akoye fendom bali esade ka fendom bali ya bekene ka bangelendo kunu ede ni mogodo tumbe nyogona ya ne wole kinki deme bolo kuru keren bora wala o kera saya ne bola sara bi fana ede ni mogo wore be nyogo na be na ne wole kinki demo wala fana fana fendom bali ka fendom bali ya bangalende de tumami Musa e mankanci bari salankai nan nin chogola falamma arada an yabsita billadhi huwa addu lahum tumami Musa ya lanyini munyu fula be jugu ya bafe ko mina ko bo chaina ko butiganka Musa ye mankanci ya yere kam moy na folo barisalan kai na ko abake ka ko min ke ko bentantele kunu eni me tumbena bi ebe ni nyogona la fendom bali de tuma ya ye mankanci barisalan kai ma me Musa la ya la nyine ka ko butigan kai mina puru ka boy barisalan kan fana jatela ayem mankan minci alela Musa bafe kana bolokuru indi alede matuguni min kera Musa bolo fana bolokuru kele na bodo asiranna qala ya Musa ako Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsa bil ams ako Musa bafe kana fana faga komi kunu ye mo faga chokomi ibafe kin fana faga parce que ban saranka unyana Musa mankanci alela abena alede mina kabu
kasor musa lanyina tumba fe ka jugu inde min fula ka jugu inde mina mi ale nyana mankan cira le minna bolo samana kanale de ma ba fe kale de mina kale bugo akoy ba fe kanne fana faga ko mi kunu ye mo faga ya to gomiya bun kasir benin de foya abdurrahman sadi min ye tawsir al muyassar benin de fo bani selan kaunde siranna musa ben ale mina ka bugo akoy ba fe kanne faga wa komi kunu ye mo faga chogomi in turidu illa an takuna jabbara fil ard musa eta foi la nyini ete foi la nyini dugu koro kare ebe min la nyini misira dugu koro ka ye ba fe ka ke yere sago kala de ya ete foi la nyini ya ni yere sago kete ite foi la nyini dugu koro ka ya ni yere sago kete o ma turidu an takuna min al muslihina musa eta fe ka ke nyali kala e koy eta fe ka ke nyali kala de e ba fe ka ke nyali kala de ya falamma sami'a zalika liqubutiyu laqifaha min fammihi tuma min qubti gan kan yen nimme bari salan kayinna ayen nin kuma mina kabo ban salan kayin dala summa jahaba biha ila babi fir'auna wa liqaha indahu an kuma intara fir'auna dala atara kuma in fo fir'auna kam mugoye falima fir'aunu bizalika fastadda hanaquhu wa ajama ala qatl musa aw tumami fir'auna yennin do ko ja musa de kubutigan kayin faga fir'auna kaddimi abonyana musa ka addan tigira musa fagalika fatalabuhu fabasu wara'ahu liyuhdiruhu lidhalika aw fir'auna yajma wuli ayam mugo do wuli ku kata musa nyini ku kananai ku fa ala binu odefu qala lahum aya وبنيفه وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين ñogoña kera firawna na ka jama bolo ko jama ka wuli kata musa mina ukanana ya ka faga ninkele cedo be ala yire ya wole ni ceyai parce que jama tarani sira minye ama tanu o sirai ale ye dugu ko fela mina ni sira wore ye ka boli kana musa kana jama ko sanu kase musa ma ale kase musa ma kabira foi ala ya wole ko ceye parce que ay ceya ke waja rajul min aqsa al madinati ala ko cedo nana ka boni jugun ko fela ye dugu yoro janye sira min kasuru jama yota sira min ka jaddugo ko fela yota ale yota yesha me ale yota take katama chogolare abe bolide ayesira janta dugu ko fela sirata to borani dugu kononai ale dugu ko fela sirata bake ka boli kana ale folo nana musa masani jama kashama qala ya musa akum musa inna lil malaa'ikati yamiruna bika liyaqtuluka awa firawna na ka jama ya nyogonye ikade nyogonye kera munka ubi faga jama ya nyogonye ka kubi faga fa akhruj awa sisa bom misra ka dugu kono ibeta yoro mi kata inni laka minan nasihina ne ye konnan jabaga de kana yimade ne konnan jabaga de kana yima kani soroya ha bo ikata وجاء رجل بنكسر وصفه برجوليتي ألا يتشي من كتني تشي لأنه قال فالطريقة بس كجمد دون نسرة مني ألا يسرة فله فسلك الطريقة أقرب من طريق الذي بويس وراءه بنكسر كنا تقولا أي لي سرتا سرة من كتلي كتمولو كسرك فسبق إلى موسى علينا أيوكم موسى لا فقال له يا موسى إن الملأ يأتمرون بك أكون موسى جماعي نغني كما يتساورون فيك
وينيو حكلنا نينيكا إرنيوك إيكا ليقتلوك كوبو فأخرج أي من البلاد ومصر دوغو كونو ده إني لك من الناس هنا نيما كنا نجابا ده نانا كنا نجابا كي بو إيكاتا فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. tumami ceyinye Musa kibariya ko Firawuna na ka jama ye nyogonye aka kola kuba faga fa kharaja minha qaifa yataraqab Musa bora Misra asiralne na bake ka kibariya ulame min bena fo min bena ke asilade bora Misra قال ربي أكونتي على نجيني من القوم الظالمين على إكنك شكبو مغطوني لكلاوما parce que Firauna na kajama fule katugu Musa ko kanyini kuba faga tonyali dedo parce que ayem mo min faga ma yiretu qataw dedo akelen ko fe fana ye ya fanyini ala fe ala ya katubu mina ala ya farama donc ala ya falen ko fe mo ma ka katubu mina ko dola ni e wulila katugo ko o ko ina iye tonyali kelo bete tonyali kala e tonyali kala de parce que Musa nyini fenka manka nyini minka odi ato ko ala ntigi ala nkishi kabe mo tonyali kelawuma parce que ye Musa nyini ko ba faka tonyali de ka parce que ale ma tuko ka chey faka ka tawdero o ko fe aya nyini ala fe ka tube ka tala ma wala ka ya fam ala ya ka tubu min ala ya farama nu ulu tugura ko ola ona tabe kulu ba faka o ya tonyo akon kishi kabo mo tonyali kelawuma ولما توجه تلقاء مدينة تمام موسى نيسير مدينة بفامي أيا نيسي مدينة بفامي دونا وسيرالا قال سار بيان يهديني سواء السبيل parce que Musa donna Madiana kasirala kasoro Musa tunye mugoye mugo atumbe nema de komo mugo nema lende no atumbe nyema ya so de kono mugo min tumbe ni nema ni lafiya inna e ka boka kungo kono jamina ka dugu do siramina dugu mita do yere nan kan fen fanate ishe de malimo hada maden fule lafiya ni nema ni korta do te soro ni gelya do de miso lafiya ni daraja korta do to soro ni la jarabi do de misoro odi atun ko de lakas imamu na safa yinenka yala ala ki lafiya de folo o ko fa ki la jarabi ubi ala ki la jarabi do ko fa ki lafiya imam na safa ko mo site lafiya soro folo ni man la jarabi de ako herani lafiya te soro folo ni balawni la jarabi de mi soro donc Musa bora kado Madiana sirala bal kana fi rafa'iyati wa ni'amati wa riyasati وياسر أتي سيرا إندو أتي مديانا دو أتي مديانا سيرا إندو بل
atumbe lafiya de la ani nema ani nyemaya kabola ka sira mina ita sira min do ka koro mogo ka bo ni nema la ka do kungo kono sira la ita sira min do fa kharaja minha khaifa yataraqabu yatalafatu bun kasir be yataraqabu kira baki ka kollaje aba kollaje yam aba kollaje lam abdurrahman sadi baki ka kibar yawlame min benafu min benake qala rabbi najjini min alqawmi jalin ay min fir'auna wa malaihi nkisi kabo mugo tonyale kelama fir'auna na ka jama fajakaru anna allah subhanahu wa ta'ala bun kasir ko ku yafo ko ala yam malika do bilanye so tigi min be sirayra mi allah wa alam nunu tafsir kala sahada unten nunu fo ale fana yafo bi siqati tamrid wa jukira nunu allah wa alam donc ay ala deli ala be saka madiana sira abesaka kanda kata sira nyuma masira tilena ma chogomi abesaka madiana sorolla fi ala chogomi ay ala deli wala koni ay madiana sira mina atara walamma warada ma madiana mami anana madiana ka jita yorola yado dugu be folo iba soro dugu ka jita yoro be dugu kene mala dela dugu be jita kolo minna iba soro kolo be dugu dade fe folo iba damina kolo de la folo o ko fe be do dugu kono madiana kaw be jita yoro mi anu bu ka bagaw mi kolo minna musa tara madiana atara fo anana madiana ka jita yoro ina be jita kolo minna ka bagaw mi kolo minna ananai wajada alayhi ummatan minan nas aye jama hadamaden jama do soro jama anko ummata qur'ana la abena jama la abena wakati wula donc abena dina la inna hadhihi ummatukum ummatan wahida ninda ka dina ye dina kele ummata o yoro dina de la ummata bena wakati la wadakara bada ummati yusufu ka qisala a hakili jigina wakati kofe ummata bena jamala hadamaden jamala wajara alayhi ummata minan nas ay hadamaden jama do soro koloina ubake yasquna ubake ku kabagawmi wajada min dunihim ay asro jamain koro imratani tajudani ayem muso fula soro ulu faralente jamain kade jamain be koloyin na ubu ka bagayumi muso fula imba dama yu kan ewa baw fara nyogon ka jolembu baw kunna ulu mado jamain na muso fula ulu jolembe kerefe jamain koro kerefe uyu ka baw fara nyogon ka jolembu baw kunna tuma me musa nana koloyin na ce dama de be koloina ubaka ku ka bagawmi ni muso fulay ulu fula jolen bu bagawun kunna ku ka bagawun fara nyogon ka ku jo kunna taw sirgalaw do ba fo kolo dugu mogo munun be kolona u jugu yale kata muso fulay ma utafe hari muso fulan nunun ka baga ka faru ka baga ka kammi abdurrahman saduku nimbo ka adabu ya baliya anu ni hadama de nya nyumanto la numbo yira nu te so muso fula in ka baga fula u ka baw ka gere wala utafu ka baw ka mi ka faru ka baw ka u jolem bu baw kunna musa yu yenni la halala muso in fula u hinna ya musa mina qala musa ko ma katabukuma akan fula fana ka kibare jumai mogo to bebe kolola ubu ka baga umme au kelen jole na ka baga kunna afara lente jamaka au panaka fulaka kibare jumae qala ta muso fulayin ko la nisqi hatta yusdira iriaw au ko koni ni au nan ka baga nana bo au tan ka baga ummi fo bagantigi be baga minaya ni ulu beyu ka baga ummi utara wakati mi mogote am fana be gere koloy nan banka baga ummi ambe fayda do soroya a fayda do ye munye
k'a fɔ depuis gale cɛ wali cɛ ni wali muso tɛ ɲagambi fɛn ye ikhtilatu kurana yɛrɛ ma sɔn o ma ni muso fula filɛ u ma sɔn ka ɲagambi cɛw la o fula ni u ka baganw b'o dama de ni cɛw y'u ka baganw min kɔlɔ la ka taa pewu de olu fula bɛna kɔlɔ la u b'a sɔrɔ cɛ si tɛ u b'u ka baganw min nin b'a yira cɛ ni muso man ka ɲagambi haramu silamɛya sariya la a kɛra u ɲagambira silama kalanyɔrɔ de la silamɛya jamiyaw de la silama madrasaw de la jamana kɔnɔ a kɛra sa u ɲagambira ekelisow de haram fi din al-islam cɛ ni muso ka ɲagambi ye haramu de silamɛya sariya y'a haramuya a fɔlen nin kisa kɔnɔ silamɛya sariya sagiran ka sariya yɛrɛ fana y'a haramuya hari dondolo ciden bɔtɔ misiri la a ɲa bɛ cɛw ni muso ɲagambira sira la misiri sira la a ko ya masara nisa'i aqiranna wala tahwanna tariqa a ko muso jama ayata kofe akana ɲagambi cɛw la sira la a tɛ bɛn aw musow ye a ka taama sira camancɛ la hadisa sahalen dɔ bɛ Bunimaja kɔnɔ a ko musow jama a ye mabɔ cɛw la ka taa kɛrɛfɛ a tɛ bɛn muso ye ka taama sira camancɛ la musow taara miru muso min ye hadisa in mafula ciden ka nin kuma fɔ musow ye a bɛ bɔra sira camancɛ la ka taa miru sira kɛrɛfɛ la k'olu taara miru kogow de kɛrɛfɛ n'u bɛ taama kogow kɛrɛfɛ ko hari ka hijabu fo a bɛ nɔrɔ kogo la muso bɛ taara sira kɛrɛfɛ ka taa miru kogow la ka taama kogow kɛrɛfɛ hari ka hijabu fo pour musow nɔrɔla kogo la ka taa fo ka hijabu bɛ nɔrɔ kogo la i y'a dɔn fɔlɔ ka kogo ye bɔgɔw de kalaw ni fɛnw b'a la fini bɛ nɔrɔ a la fo ka finiw bɛ nɔrɔ kogo la misiri sira a bɛ daga kalanyɔrɔw ni sugu de la cɛ ni muso ka ɲagami salli yɔrɔ filɛ misiri kɔnɔ ciden ko cɛw ka safa ɲuman ye u ka safa fɔlɔ ye u ka safa jugu ye u ka safa laban ye parce que ni musow ka so musow ka safa ye u ka safa laban ye u ka safa jugu ye u ka safa fɔlɔ ni cɛw ka so Ummu Salamata ka hadisa dɔ bɛ a ko ni ciden ye salamu bila n'a b'a ɲɛsilen to kɔrɔ ma astaghfirullah Allahumma anta salam wa minka salam tabarakata ya jil jalalul kiram ko ale bolo ciden tɛ nin kɛ foyi kama fo musow ka bɔ misiri kɔnɔ cani cɛw ka wuli olu kana ɲagami sira la parce que ciden ka sɛbɛw a tun b'u ka jogo la sunna dɔw bolo ni ciden ye salamu bila ka ɲɛsilen to kɔrɔ ma n'a ma yɛlɛma ka ɲɛsi aw ma mɔgɔ si tɛ wuli a nɔ la a ko ale bolo ciden tun tɛ nin kɛ foyi kama fo musow ka bɔ ka taa sani cɛw ka bɔ u kana ɲagami sira la wala wali cɛw ni wali musow ɲagambi haramulen de dɛ a filɛ yan ni muso ninnu u b'u ka bagaw fara ɲɔgɔn kan ka jɔ de ni cɛw ye lamini kɛ u y'u ka bagaw min u taara pewu mɔgɔ tɛ muso fila in bɛna k'u ka bagaw min anw karamɔgɔw yɛrɛ de b'u fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ senfulu fana tɛ dɛ minnu b'u danbe ka taa sunna karamɔgɔya ma bi jamana in kɔnɔ olu de walimuso ɲagambi ani ka mikorow di walimusow ma u ka wajulu kɛ u ka lamɛn ka di olu de ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan hali bidiya mɔgɔw t'o kɛ jamana in kɔnɔ minnu b'u danbe ka taa sunna na ka baaraw de ye nin ye u tɛ kuranna kɔnɔ u tɛ sunna kɔnɔ ciden ka disaw kɔnɔ olu de ye nin ko kuraw don a kɔnɔ laïcité ni démocratie ko ni siyasa ni politiki de y'u bila la ani titire ɲini ni tɔgɔ ɲini ni daraja ɲini diɲɛ ɲini ni fɛn ɲini ala ko tɛ ciden ko tɛ qalata la nisqi hatta yusdira riyahu wa abuna shaykhun kabir aw muso fula ko ni yaye Allahu akbar una kun yɛrɛ fana ka bɔ yɛrɛ u ka sow fana kɔnɔ unu bagaw kana hari kolonda la u y'o fana kun fɔ ni yaye anw bɔra an musolamaw an bɔra ko anw bɛna ba min an fa de ye cɛkɔrɔba ye ale yɛrɛ tɛ se ka bɔ ka baga minan t'anw bolo darura u y'o bɔ kun fɔ fana darura anw fa ye cɛkɔrɔba de baga minan t'a bolo
an de ya den muso ya den yin musulmanu da an da ya den muso ye o de yan hatagiya kallabo an kanawa ba wu yere mi an fada ya bai nin kele wuka hinna ya musa mina fasaga lahuma musa yu fulaka baumi uye ayuka baumi uye usagira kata summa tawalla ila jilli ni yaira tile gandero ya soro tile kafai tumami musa ye baga nunu midro musa fana ya kodi iri do be suma bala musa tara sigi iri suma koro fakhala rabbi akontigi ala inni lima anjalita ilayya min khayri faqir awa kontigi ala ibe hera min jigi kana nema ngata girasa de nimba soro ninya to fana fiqu tigu be kuma do boya tumami uye munyugon soso fanta anim miskine juman kala halakai majahabu dola unuko fan miskine nuko miskine ko o la halaka jugo la halaka gele kateme faqiruka do ko ayi faqiru de kala halaka jugo ale de kala halaka gele kateme fantanka delela be jontala ha munun ko fantan de kala halaka gele kateme miskine ka della damado della folo tumami ala yere tumbe jakatila min ka gele ala ba damina odela ako inna ma sadaqatu lil fuqara wal masakin ala ya damina fantaundela o kofi anana miskini wala kele fulanna atumbe ciden ka dawla allahumma inna a'udhu bika min al faqri ciden tumbe ala deli minye awal faqiru fantanya ciden tumbe ala deli ko ala ka le kisama me atumbe ciden ka dawla ko ala ka ale faran ala ka le kunu miskinau ka jamala ala ka le kunu miskinau ka jamala nin te della fulay ni nyaira fantanya aka jugu miskinaya fula sabanna tumamu tumbe fantanni miskine kala halafu ko fantanye de mogo minni asam balo tila fulay ba soro hari tilanje tabo nuko karasaka sam balo amusaka kanna fagata bebbe million kelende ma iba soro wa biduru de babo tot betabolo ninde togo ko faqiru me ko miskine ni aka sam balo nu ya tila nu ko karasaka sam balo ye million kelende iba soro wa kemen babolo wa kemere tabolo ube iba soro wa kemen wa biduru babolo wa biduru de baje ni nyem miskine donc ni yaira fantanka gele o ka della do ye jumaye o ko musa tumbe e wa iri koro atumbe nin kuma fo iri koro wakati mi fo ide taboro musa sigilen tumbe iri koro tumbe nin kuma fo wakati mi fo ide tunte musa bolo miskine fana qur'ana kono ala ko wa masafinatu fakana ha fakana tube fakana فكانت للمساكين يعملون في البحر قدر كبار يلا اكو باتوي مسكينه ودي تا تونيه باتو ني وبي بارake باجي كون باتو مومن يرا مومن بول موسى تمبن ني فودو مي فوي تافلو مسكينه فنالا كو باتو بوبولو donc wala faqiru de kajuguni miskine faqiru de kala halaka jugune miskine nuka delilawi Musa atara sigi iri koroka ala delite bo uba fo ninde ma fana ko atawassul bi hali dai kademe nyini ala fe ni emi mbake kademe nyini ala fe ni kala halai mbo fo tele yala tawassulu la hala worodeno atawassul bi asma'illah kiyere gere ala la kala delini ala ka to nyuma wi de la bola ni sera aqida yorola aqida bonda nan sera o yorola mba faram falja ku de la fo ni nya folo e ka tawassulu ke
كالا دلينا أكتو نموي فلنا توسل بصفات الله كالا دلينا كم منكتو نموي سبنا توسل إلى الله بأفواله كتوسل كالا دليني على يريكا كوكيتاوي ناننا توسل إلى الله تعالى بالإيمان به وبرسله ناننا كدمني على فيك ni limaniya ni alaye ani limaniya ni ala kacido rabbana innana sami'na munadi yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar ifule ka ala deli iye limaniya min keni alaye iye limaniya min keni cidenye ibese ka ala deli no fanay duruna atawassul ila allah azza wa jalla bil a'mali salihati ipese ka ala delini ka bara nyuma fana mogo sabami nu do na kulungon kono ni kulungon da tuguraw dalaw yo delilay doye ala delina ka bange baga bato min kala siralay doye ala deli aya yere mina minke kabo musoma wali musoma ha doye ala deli ni ayedana ya dafali minke ala ye ubo kulungo in kono ibese ka ala delini ka bara nyuma ye bara munun karsira alay worona tawassul bi hali dai hada madenka ala delini ka la hala an tigi ala e ala yere bendo e ala yere nyabe nela mbenni la hala mina yala nyabala o kuso ala ninkenye e ala nyabala bana bennela yala yere bado bana benna ala inya ben ka banana ala mfurake ala inya ben ka fantanyan nin ka daguna ala ngar jage ubo de lata musa fule ka ala delini akalla halade ha fa qala rabbi inni lima anjalita ilayya min khairi faqir qur akalla hala mo folaya na tagilendo donc fule ka ala delini akalla halay hala min baka donc ka ala delini ka la halay adagara silamiya sariyala bo tawassulu dobe ba fo tawassulu mamnu kominte ko yorola ni sera agida bondan o yorola watti bo be fo minya wa allahumma inni as'aluka bi jahi nabi bi jahi mustafa uba fo nunu ma tawassulu mamnu nunu nya ala deli sugu minu nyolu ulu balile ndolu haramale wati tira subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk sallallahu ni ala sunna sini iriyadi debe komi sangiye wa tawsiri ka dondo minanna ni ala sunna sini ne ala fana sanjima wa fana minanna iriyadi salihuna dersu debe subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ayatan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين بسم الله الرحمن الرحيم
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية بكلي أني كمناني أني بناني أني ورو شهر المحرم من هجرة سانكالو فلو بسوية وتن ورو ناي ميلاد النصارى كجاتي بافلا أني موغا أني ناني سانكالو ولون فلانا بسوية وموغاني فلاناي أمبي داود بو مسجد رجاق وأمبوكنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أصده واستوى إلى آخر الآيات. لما ذكر تعالى مبدأ أمر موسى عليه السلام تمامي ألم مسمى كروتاليندو aye Musa kapkon damina chogo fwanye alaka kishibaka jakara annahu lamma balagha asuddahu wastawa ala ya fwanye ya kotumami Musa ka hakili dafara akafanga dafara ala ye kodo ani doni ala yodama ودي على لما بلغ أصده تمام موسى سيرا أكا حكلي دفرا وقت مي واستوى أكا فنغا دفرا عبد الرحمن صادق وكتشا نمبك دي ني سيرا سامبيناني غالبا نبي ما جامنشيرا نو سيرا سامبيناني حكلي بدفا فنغا بدفا تمام أكا حكلي دفرا أكا فنغا دفرا أتيناه حكما وعلما ne ala ye hikima dama kodo ani doni ne ala ye udama qala mujahid yani nubuwata mujahid ko hukuma wa ilma akoye munye ko nabi nyumaya mami asera hakili dafara fanga dafara ala ye kodon dama ka hakili dama ka doni dama وكذلك نجزي المحسنين alako alaye ninke Musa ye chogomi Musa doronte ninye mogo niye mogo nyumande iye ini ala chenye iye nyali ke nyuma yake kata damfe umfanama ala ben ninkiye abe kodon dima abe doni dima kila famu mogo nyumambe mogo ni ala chenye ini ala che yonye iye nyuma yake kata damfuma ala ye Musa sara chogomite ala bo ofanaki aboki ifanai summa jakara taala sababu usulihi la ma kana taala qaddara lahu min nabuwati wa taklim okofe ala binan kibariya ala ye millatige Musa ye min yin nabu nyumaya ani ala ka kuma nyogonya ala yo millatige Musa ko bena ke Musa ye obe soro chogomi obe sernu sababu mununye ala beno fonye ni Musa be do sababu la في قداية قتله ذلك القبطيا الذي كان سبب خروجه من ديار المصرية إلى بلاد مدينة وكرسني سبب جمعي موسى يقبطيغان كادو رفها من يفرونك قبل مغدوه وفغالي دكرا سببه ني موسى تارا كتا مصر كبورا مصر كتا مدينة دغلا atara misra kata Madiana dugula akan nabi nyumaya sababu ani ala ka kuma nyogonya sababu kera munye mogo do de fagara bolo o de kera bo sababu e ka bo misra kata Madiana
ala ko wa dagala almadinatan ala hini qaflati min ahliha musa donna misra dugu kono iya do musa alla mona firawna ka dude kono tuma mi hakili dafarate fanga dafarate adonna misra dugu kono abake ka yala dugu kono wakati mi ni dugu mo hakili te dugu kono nana doni ko ba ko abese ka ke qailulay atumbe arabu kala dala tile ganfe bebeta doika sokono kada kalafia ibasoro bebe sinogola tile gan sinogola mogo site dugu kono nibe yala dugu kono mogo hakilite dugu kono nala bebe ka sokono ibe sinogola nin kafula wakati mu nyinana dugu kono nala abese ka ke utumbe qailula la ubu katile gan sinogola ube kodo nana minye dugu mogo sugula o wakati u hakilite dugu kolona nofe usugula lendoni o koyinye bo o wakati de u hakilite dugu kolona nofe wakati mi musa donna dugu kono abake katama dugu kono kayala fawajada fiha arajulaini yaqtatilan musa ye mogo fula soro dugu kono naina ubake ka nyogon sama ubekele ni nyogon sama la haja min shiyatihi ce fulai ce doyi oye musa ka kabila mogoy oye bani sirlanka de wa haja min aduwihi ce doyi oye musa ka jugu dode firawna ka kabila mogo kubti gankaw fastakhasahu alladhi min shiyatihi ce minye musa ka siya mogo ya ka kabila mogo bani sirlanka waya dama kasi musa la ko musa ka ale deme aya dama kasi musa la kata jomma ala alladhi min aduwihi aya dama kasi musa la kata mogoka aya dama kasi musa la mogoka mogo minye aka juguye kubuti ganka parce que bani salanka ka jugu de kubuti ganka we donc aya nyine musa fe ko musa ka ale deme kubuti ganka inka ku be kelela fawakajahu musa donc istighasa min fule ninye anya fo tawhid bondala abe tawhid tigu bolo akhira tigu bolo al istighasatu bi ghairi llah shirku ki dama kasini ala tanaye fulanka foya dero ate dembe dama kashi ka keni foye ni ala kelempewte obe tawhid bondala obe akhira bondaw kono mais afule ya bari selanka nye dama kashi ke ni musa ye ko aka dema ka jukuka nuno be fara nyogon ka chokodi don ke bawo ko al istiqasatu nawayin istiqasatu jaijatun wal istiqasatu mamnuwa dama kashi ye chogo ya fulade dama kashi do dagara dama kashi do balilendo dama kashi min balilendo istiqasatu mamnu dama kasi min balire no ni shirku do ki dama kasi dan fenna femminte dan fen baray ni dama kasi dan fenna ka fennyini dan fe femminte dan fen bolo nu o kirani ala de ni dama kasi de fulanka fuyay ni dama kasi de musrikiyay misali la woliju be jamana were la ebe jamana were la ube woliju be dugu la ebe kungo konona la ni jugu bena ema sisa woliju inte alebe fo dugu were de la ki dama kasi ya woliju fulana nanande men ni jugu la ate ikoro ni nye dama kasi nye shirku de parce que fule ka femore min bi koro iya wele kata min atese ka nyanabo ni nye shirku de ube suube kabulu kono itari dama kasi suude la karasa dentene bolo dendima ube karasa garjage tenela ika garjage kenela karasa bana bennan furake sufana da be kaburu kono ninye dama kasi minye ninye musrake oye ka fengore wole minti alay dama kasi min daga lendo niye deme nyini danfen fe fenna yi dama kasi danfen fe fenna mi ala ya se dama bese kake bashi tola o de fule ninye eni jugu be nyogona mogo do nana e baro o tigi
fanga bala eni mogo min be nyogona abese wala karasa ndeme ni min deme karasa ba fe kin faga ba fe kin toro e yere baro abese ka tigi mina ka boyla ni ndama kasi basite nina ashebe nina a ube e ka doni do dalembe duguma mogo do nana karasa ndeme ikinyu nka donila abese ki deme kinyu fana ninye dama kasi minye ninye deme nyini minye ye deme nyini dan fe na min na shebala donc ndi dama kasi suku basite nina Musa taye ninde aye fende nyini Musa fe min shebe Musa ye abese kake ni dama kasi basite nina nindagara me niye fendo nyini dan fe min she taye alaki de kerekerani o keliye o de shirkwe fa wakadahu Musa fakada alayhi tumami a deme nyini Musa fe aka jugu inka Musa ye abolo kuru ka ewa cheyin gosini bolo kuru inye sayalla tigraka bolo kuru kele Musa yodo ke cheyin na jugu ina kubutigan kaima asara qala haja min amali shaytan me Musa ma dabwa kama ka fakade Musa ya dabwa kama de abe faranni na chogomi me ala ya latige kubutigan kain kakka ke saye asara a Musa ko ninye shaytane ka barade ne kolima wuli afagali kama me nim bolo kuru kerenya faga ninye shaytane ka barade innahu aduwwun mudillu mubin shaytane ye jugude kata hada mademma shaytane ye mugofili bagade na filili be kene kafana mogo fili bagade shaytane jugude shaytane fili bagade shaytane na be mogo fili la fili min na bangalelo shaytane de ka fili yen ninye shaytane de ka jugu ya ninye ne ma dabo ningama qala rabbi bima ana amuta alayya falan akuna jahira lil mujrimin ninkere ha ube kuma ne refa قال ربي موسى كنت على إني جلمت نفسي نينيرو كنتونو نين نمبارا منك نينيرو كنتونو فاغفر لي فغفر الله على إكانك جنوبو يافا إكا يافا نما على ياكا جنوبو يافا إنه هو الغفور الرحيم alay jon sutura bagade junubula alay nema likela de naba jon nema anko kafur mustanqu min al maghfara nege banku fula de do nu betakele yoro lawba sori ukunna nafa fula bala niya sori kunna bi kun sutura awa minye awa tile ani finye ani binye kalaw abeke sababu ye ka kun kisi ka bo ulu fana ma fen fula yera la bo ni ala fana ko kafur fen fula bala ala be jon sutura suni tile ibe ala soso ibe junubu ke ala bi sutura mogote boy ka junubu in kalama me ini tubira katama ba sagi ka yafima fana abi sutura ka junubu la aba sagi ka yafima ala ka sutura be jonka odi ato salafu doko akonni kasa tumbe junubula mogote se ka gere wulula salafu tumbu yere majigide ni kasa tumbe junubula iba soru junubu te wulula me ube nunu fo yere majigini wajuli kama ni kasa tumbe junubula ko mogote se ka gere wulula me hada made kasa te junubula ibe ala soso ala bi sutura ni tubira katama fana abaya fa ye mogote bo kalama ودي أتقهتاني كأن نونيا كنوا لو ألموا قبيح سريرتي لا أبا السلام علي من يلقاني أكو أليك تنيغنا جنيغنا تروبا بنيا أكو من غندونغ كو جوغو من بالي بلو غندولا جوغو ما منون بالي بلو غندولا نوتو نيودو كو بيبك السلام بلاليك سيرالا نونا بنا donc ala be hada maden sutura ibe ala soso ni junubu ke ala bi sutura abe sagi ka ya faye wode kafuru ye arrahim ala yenne malikeda de abaka jonnema qala rabbi
موسى كو نتيجي الله بما أني أموت علي فلن أكون جهيرا للمجرمين أكون تيجي الله ينما من كنيه أي بما جالت لي من الجاه والإج والمنعة ويه درجة من دين نما يبني من دين نما ويبالي من دين نما كم بالي فين شامنا ككرماني بنيا كنيا كينكا جنوبو يافانيه فلن أكون جهيرا أي مؤينا للمجرمين نكا شيتو كونو نتكي تونيا لكلا كدملي كلا تغني تونيا لكلا كدمليوا نتكي تونيا لكلا دمي بغاي تونيا لكلا نتكي تونيا لكلا شيد دمي بغاي تغني وين نيما من دي نيما كدرجة من دي نيما كبونيا من دي نيما ككرما من دي نيما كنك bali fencama munun tun kanki soro kembal wala no mun soro o koso neteke tinyali kala deme bagay abada bal sadi ya iranna ya ako ja hada mademmi ni alaye yurwali kiye alaye nema kiye e kanka ke nyuman kala deme bagade e manka ke kojugu kala imake e manka ke kojugu kala deme bagay mogo ni alaye nema ke akera aye shede dima ube aye doni de dima ube aye yuro wali de dima ni ala koni ye nema ke hada madenye e nema tigi manka ke chiali kala shi deme bagay ambo do Musa ka kuma la ya ye nema min ke neka o koso nete ke chiali kala shi deme bagay tukuni nema tigi ala ye bonyane karmani nema ke mo minye ki lafiya doni bi bolo ube titiri ube daraja undi joyoro dirima ube sebiye e manka ke tinyali kala si deme bagay ikanka nyuman kala ude deme imanka tinyali kala deme me jiyan labayna bil akis illa marahim rabbi nema tiku kelen munu nu ala hinalura ala yu nema ulube nyuman kala udeme sino nema tiki chama bi abe tunyali kela ni tinyali kela de deme kateme nyuman kela uka nema tigi chama doyoro mimba bola be tinyali kela de deme nai shene yurwali mimba la kacha ka tinyali kela de deme kateme nyali kela uka kateme nyuman kela uka kasoro mimbe qur'ana aya kuno ambe minta Musa ka qisa la faida la ni ala ye nema kiye e manka ke tinyali kela si deme bagai kasi kuno منكسر كل المجرمين أي الكافرين بك المخالفين لأمرك مغموني إيه على في سرواليا ككافرانية منوني كان يامر كان سوسو نموسى تك ولود دم بغاي أبدا فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين فاصبح في المدينة خائفا يترقب نينكيل يقول تعالى مخبر عن موسى عليه السلام ala ba fo masamin korta lendo na banki bariya kabo Musa ma ala katishibaka لما قتل ذلك لقبطية أنه أصبح ثم أيو قبطيغان كيون فقا اللبنا في المدينة قائفة اللبنا مصر الدقو كنو أسرانه أي مما آرت ما فعلا أي بارا منك أسرالهم بأغشي كنو أنو كولو كرو يترقب نابك ككباريا ولمه Firauna na kajjama be nyogo nyemminka ubena min fo ale ubena min kala abake ko lamme bunkasiri ko yataraqabu yatalaffatu wa yatawaqqau ma yakunu min hajal amri abake ka awa akulaje na be makono ke nin koy
ko juman be na ke ala famarra fi badi turugati asirane abake ka ko lamme parce que Musa bado ni mo min fagara misranka be bado barisalanka be bado mo site farinya ka kubtigan ka faga misra kono fonna kera Musa ya le millamona firawna ka du kono sino barisalanka site jate fariya kake wodi ato asiralen tora du kono parce que bado nimbara ke baga ite mo simira ke baga la na lete parce que le millamona firawna ka du kono jafariya dobe alela kato makateme barisalanka toka asiralen tora dugu kono be kibarew lamme min bena fo ka tola atemenani dugu kono nay na katemeni yoro doye tuguni fayjal leji astansarahu bil amusi yastasiruhu Musa bumin abebu min kalama tamato misra dugu kono asirane ajrone abebu min kalama dro kunu chemi ni kumutiganka tumbe nyogona na yedde menyini Musa fe Musa bebo min kalama oni kubutigan ka wore be kelela tuguni ayet de men ni Musa fe tuguni qala lahu Musa ko ma innaka laqawiyyun mubin akoye fendom bali esade e ka fendom bali ya be kene ka bangelendo kunu ede ni mogodo tumbe nyogona ya eye ne wole kinki deme bolo kuru kerembora wala okera saya ye ne bola sara bi fana ede ni mogo wore be nyogo na be na ne wala kinki demo wala fana e fana e fendom bali ka fendom bali ya bangalende de tumami Musa e mankanci bani salankai nan nin chogola falamma arada an yabsita billadhi huwa adu lahum tumami Musa ya Allah nyini munyu fula be jugu ya bafe ko mina ko bo chaina ko butiganka Musa ye mankanci a yere kan moy na folo bari salankai na ko abake ka ko minge ko bendantere kunu eni me tumbena bi ebe ni nyogona la eye fendom bali de tuma ya ye mankanci bari salankai ma me Musa la ya la nyine ka ko butigankai mina puru ka boy bari salankai fana jatela aye mankan minci alela Musa bafe kana bolokuru indi alede matuguni min kera Musa bolo fana borokuru kele na bodo asiranna qala ya Musa ako Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsa bil ams ako Musa ba fe kan ne fana faga komi kunu ye mo faga chokomi iba fe kin fana faga parce que ban sanan kaw nyana Musa man kancha lela abena le de minakabu kasor Musa la nyina tumba fe ka jugu inde min fulaka jugu inde mina mi ale nyana mankancira le minna bolo samana kanale de ma ba fe kale de mina kale bugo akoy ba fe kanne fana faga komi kunu ye mo faga ya togomia mun kasir beninde foya Abdurrahman Saadi min ye tawsir al muyassar beninde fo bani selan kaunde siranna Musa bena le mina ka bugo akoy ba fe kanne faga wa komi kunu ye mo faga togomia in turidu illa an takuna jabbara fil ard Musa eta foi la nyini ete foi la nyini dugu koro kare ebe mil la nyini misira dugu koro ka ye ba fe ka ke yere sago kala de ya ete foi la nyini ya ni yere sago kete ite foi la nyini dugu koro ka ya ni yere sago kete o ma turidu an takuna min al muslihina Musa eta fe ka ke nyali kala e koy eta fe ka ke nyali kelade e ba fe ka ke nyali kelade ya falamma sami'a zalika liqubutiyu laqifaha min fammihi tuma mi qubuti gan kan yen nimme bari salan kayinna ayen nin kuma mina kabo ban salan kayin dala summa jahaba biha ila babi fir'auna wa liqaha indahu an kuma intara fir'auna dala atara kuma in fo fir'auna kan mugoye falima fir'aunu bizalika fastadda hanaquhu wa ajama ala qatl Musa aw tumami fir'auna yennin do ko ja Musa de kubutigan kayin faga fir'auna kaddimi abonyana Musa ka
أدن تجرى موسى فغلق فطلبوه فباسوا وراءه ليحضروه لذلك أو فرعون يجمع ولي أيام مغودو ولي كوكة موسى يني وكان ناي وكافا على بنو أدفو قال لهم آية وبنيفه وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. نقول كرا فرعون ناك جماعة بلوا كو جماعة كولي كتا موسى منا وكانانا يكافها ninkele chedo be ala yire ya wole ni cheyai parce que jama tarani sira minye ama tani wo sirai ale ye dugu kofela mina ni sira wore ye kaboli kana Musa kana jama ko sanu kase Musa ma ale kase Musa ma kabira fwai ala ya wole ko cheye parce que ay cheya ke waja rajulu min aqsa al madinati ala ko chedo nana kaboni jugu kofela ye dugu yoro janye sira min kasuru jama yota sira min ka jaddugo ko fela yota ale yota yesha me ale yota take katama chogolare abe bolide aye sira janta dugu ko fela sirata to borani dugu kononai ale ye dugu ko fela sirata bake ka boli kana ale folo nana Musa masani jama kashama qala ya Musa akum Musa inna lil malaa'ikati yamiruna bika liyaqtuluka awa firawuna na ka jama ya nyogonye ikade nyogonye kera munka ubi fa jama ya nyogonye ka ku ubi fa akhruj awa sisa bom misra ka dugu kono ibeta yoro mi kata inni laka minan nasihina ne ye konnan ja baga de kana yimade ne konnan jabaga de kanayma ko ni soro ya ha bo ikata وجاء رجل بنكسر وصفه برجوليتي ألا يتشي من كتني تشياي لأنه قال فالطريقة بس كجمت نسرا مني على يسرا فله فسلك الطريقة أقرب من طريق الذي بويس وراءه بنكسر كنا تقولا أيه لي سرتا سرا من كتلي كتمولو كسرك فسبق إلى موسى علينا نب أيوكم موسى لا فقال له يا موسى إن الملأ يأتمرون بك أقوم موسى جماعة ينغني كما يتساورون فيك وينغو حقلنا ينيك إرنيوك إيكا ليقتلوك كوبو فأخرج أي من البلاد بومسرا دوغو كونود إني لك من الناس هنا نيما كنا جابغد نانا كنا جادكي بو إيكاتا فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير tumami cey nye Musa kibariya
ko firawuna n'a ka jama ye ɲɔgɔn ye a ka ko la k'u b'a faga fa kharaja minha khaifa yataraqabu Musa bɔra Misira a sirannen n'a b'a kɛ ka kibaruyaw lamɛn min bɛna fɔ min bɛna kɛ a sirannen bɔra Misira qala rabbi akontigi ala najini min alqawmi zalimin ala ikan ne kisi ka bɔ mɔgɔ tɔɲalikɛlaw ma parce que firawuna n'a ka jama fule ka tugu Musa ko k'a ɲini k'u b'a faga tɔɲali de don parce que a ye mɔgɔ min faga ma yɛrɛ tugu kataw de don a kelen kɔfɛ fana a ye yafa ɲini ala fɛ ala y'a ka tubu mina ala yafara ma donc ala yafalen kɔfɛ mɔgɔ ma k'a ka tubu mina ko dɔ la ni e wulila k'a tugu a ko o ko in na i ye tɔɲalikɛla bɛ tɛ tɔɲalikɛla e ye tɔɲalikɛla de parce que ye Musa ɲini fɛn kan i man ka ɲini min kan o de y'a to a ko ala ntigi ala n kisi ka bɛ mɔgɔ tɔɲalikɛlaw ma parce que o ye Musa ɲini k'o b'a faga tɔɲali de kan parce que ale m'a tugu ka cɛ in faga ka taw de don o kɔfɛ a y'a ɲini ala fɛ ka tubi ka taa ala ma ko ala ka yafa ma ala y'a ka tubi minɛ ala yafara ma n'u olu tugura ko o la o n'a ta bɛɛ k'olu b'a faga u y'a tɔɲɔ a ko n kisi ka bɔ mɔgɔ tɔɲalikɛlaw ma walamma tawajjaha tilqa'a madyana tuma min Musa ɲɛsira Madyana bɛ fan min a y'a ɲɛsin Madyana bɛ fan min a donna o sira la qala sa rabbi an yahdiyani sawa'a sabil parce que Musa donna Madyana ka sira la k'a sɔrɔ Musa tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ a tun bɛ nɛɛma de kɔnɔ mɔgɔ nɛɛmalen de don a tun bɛ ɲɛmaya so de kɔnɔ mɔgɔ min tun bɛ nin nɛɛma nin lafiya in na e ka bɔ ka kɔngɔ kɔnɔ ja min na ka dugu dɔ sira min na dugu min t'a dɔ yɛrɛ yɛrɛnankan fɛn fana tɛ i sɛ mais maliɲɔgɔn hadamaden filɛ lafiya ni nɛɛma ni kɔrɔta dɔ tɛ sɔrɔ ni gɛlɛya dɔ de bɛ sɔrɔ lafiya ni daraja kɔrɔta dɔ tɛ sɔrɔ ni lajarabi dɔ de bɛ sɔrɔ o de y'a to n ko delila ka Imamuna Safa ɲininka yala ala k'i lafiya de fɔlɔ o kɔfɛ a k'i lajarabi ou bien ala k'i lajarabi de o kɔfɛ a k'i lafiya Imamuna Safa ko mɔgɔ si tɛ lafiya sɔrɔ fɔlɔ n'i ma lajarabi dɛ a ko hɛrɛ ni lafiya tɛ sɔrɔ fɔlɔ ni balaw ni lajarabi de bɛ sɔrɔ donc Musa bɔra ka don Madyana sira la bal kana fi rafahiyati wa ni'amati wa riyasati o y'a sɔrɔ a tɛ sira in dɔn a tɛ Madyana dɔn a tɛ Madyana sira in dɔn bal a tun bɛ lafiya de la ani nɛɛma ani ɲɛmaya ka bɔ o la ka sira minɛ i tɛ sira min dɔn ka kɔrɔ mɔgɔ ka bɔ nin nɛɛma la ka don kungo kɔnɔ sira la i tɛ sira min dɔn fa kharaja minha khaifa yatalafatu munkasir bɛ yataraqabu kira a b'a kɛ ka ko lajɛ a ko lajɛ a b'a ko lajɛ yan fɛ a b'a ko lajɛ yan fɛ Abdurrahmani Sadi b'a kɛ a b'a kɛ ka kibaruyaw lamɛn min bɛna fɔ min bɛna kɛ qala rabbi najjini min alqawmi jalimin ay min firawuna wa malaihi n kisi ka bɔ mɔgɔ tɔɲalikɛlaw ma firawuna na ka jama fajakaru anna Allah subhanahu wa ta'ala bunkasir ko k'u y'a fɔ ko ala ye malikiya dɔ bila an ye sotigi min bɛ sira yira la mais Allahu alam nunu tafsirkɛla sahalenw tɛ nunu fɔ ale fana y'a fɔ bi sighati tamrid wa jukira nunu Allahu alam donc ayi ala deli ala bɛ se ka Madyana sira a bɛ se ka kanda kata sira ɲuman ma sira tilenna ma cogo min a bɛ se ka Madyana sɔrɔ lafiya la cogo min a ye ala deli o la kɔni a ye Madyana sira minɛ a taara walamma warada ma Madyana tuma min a nana Madyana ka jita yɔrɔ la u y'a dɔn dugu bɛ yen fɔlɔ i b'a sɔrɔ dugu ka jita yɔrɔ bɛ dugu kɛnɛmana de la dugu bɛ jita kɔlɔn min na i b'a sɔrɔ kɔlɔn in bɛ dugu da de fɛ fɔlɔ i b'a daminɛ kɔlɔn de la fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ don dugu kɔnɔ Madyanankaw bɛ jita yɔrɔ min an'u b'u ka baganw min kɔlɔn min na Musa taara Madyana a taara fo a nana Madyana ka jita yɔrɔ in na
ube jita kolomina ka bagaw mi kolomina ananai wajada alayhi ummatan minan nas aye jama hadamaden jama do soro jama anko ummata qur'ana la abena jamala abena wakati wula donc abena dina la inna hadhihi ummatukum ummatan wahida ninde aka dina ye dina kele ummata o yoro dina de la ummata bena wakati la wadakara bada ummati yusufu ka kisala a hakili jigina wakati kofe ummata bena jamala hadamaden jamala wajara alayhi ummata minan nas ay hadamaden jama do soro koloina ubake yasquna ubake ku kabagawmi wajada min dunihim ay asro jamain koro imratani tajudani ay musofula soro ulu faralente jamain kade jamain be koloina ubu kabagawmi muso fula in ba dama yu kan ewa bawu fara ɲɔgɔn kan jɔlen b'u bawu kunna olu ma don jama in na muso fula olu jɔlen bɛ kɛrɛfɛ jama in kɔrɔ kɛrɛfɛ u y'u ka bawu fara ɲɔgɔn kan jɔlen b'u bawu kunna ye tuma min musa nana kɔlɔ in na cɛ dama de bɛ kɔlɔ in na u b'a kɛ k'u ka baganw min ni muso fula in ulu fula jɔlen b'u baganw kunna k'u ka baganw fara ɲɔgɔn kan k'u jɔ kunna tafsirkɛlaw dɔw b'a fɔ kolo dugumɔgɔ minnu bɛ kɔlɔn na u juguyalen ka taa muso fula in ma u t'a fɛ hali muso fula ninnu ka bagan ka fara u ka bagan ka kan min abdurahmani sadu ko nin b'u ka adabubaliya anu ni hadamadenya ɲuman t'o la nin b'o yira n'u tɛ sɔn muso fula in ka bagan fula u ka baw ka gɛrɛ o la u t'a fɛ u ka baw ka min ka fara u ka baw kan u jɔlen b'u baw kunna musa y'u ye ni lahala la muso in fula u hinna ye musa minɛ kala musa ko ma katabukuma a k'anw fa fula fana ka kibaruya ye jumɛn mɔgɔ tɔw bɛɛ bɛ kɔlɔn la u b'u ka baganw mɛn aw kelen jɔlen don a ka baganw kunna a faralen tɛ jama kan aw fana ka fula ka kibaruya ye jumɛn ye kala ta muso fula in ko la nisqi hatta yusdira iri'aw u ko anw kɔni ni anw n'an ka baganw nana anw t'an ka baganw min fo bagantigi bɛ bagan min na yan ni olu bɛɛ y'u ka baganw min u taara wagati min mɔgɔ tɛ an fana bɛ gɛrɛ kɔlɔn in na an b'an ka baganw min an bɛ fayidaw dɔ sɔrɔ yan a fayida dɔ ye mun ye k'a fɔ depuis gale cɛ ni walimuso tɛ ɲagami fɛn ye ikhtilatu kuranɛ yɛrɛ ma sɔn o ma ni muso fula u ma sɔn ka ɲagami cɛw la o fula n'u ka baganw b'o dama de ni cɛw y'u ka baganw min kɔlɔn la ka taa pewu de olu fula bɛna kɔlɔn la u b'a sɔrɔ cɛ si tɛ u b'u ka baganw min nin b'a yira cɛ ni muso man ka ɲagami haramu silamɛya sariya la a kɛra u ɲagambira silama kalanyɔrɔ de la silamɛya jamiyaw de la silama madrasaw de la jamana kɔnɔ a kɛra sa u ɲagambira ekɔlisow de haram fi dinil islam cɛ ni muso ka ɲagami ye haramu de silamɛya sariya y'a haramuya a fɔlen nin kisa kɔnɔ silamɛya sariya sagira an ka sariya yɛrɛ fana y'a haramuya hari dondolo ciden bɔtɔ misiri la a ɲa bɛ cɛw ni muso ɲagambira sira la misiri sira la a ko ya masara nisa'i aqiranna wala tahwanna tariqa a ko muso jama ayata kofe a kana ɲagambi cɛw la sira la a tɛ bɛn aw musow ye a ka taama sira camancɛ la hadisa sahalen dɔ bɛ Bunimaja kɔnɔ a ko musow jama a ye mabɔ cɛw la ka taa kɛrɛfɛ a tɛ bɛn muso ye ka taama sira camancɛ la musow taara miru muso min ye hadisa in mafula ciden ka nin kuma fɔ musow ye a bɛ bɔra sira camancɛ la ka taa miru sira kɛrɛfɛ la k'olu taara miru kogow de kɛrɛfɛ n'u bɛ taama kogow kɛrɛfɛ ko hari ka hijabu fo a bɛ nɔrɔ kogo la muso bɛ taara sira kɛrɛfɛ ka taa miru
kogo la katama kego kerefo hari ka hijabu fo pour muso noro la kogo la kata fo ka hijabu be noro kogo la yalo fulo ka kogo ye bogode kala woni fe umbala fini be norala fo ka finu be noro kogo la misiri sira abe daga kala nyoro ni sugu de la chen muso ka nyagami salli yoro fule misiri kono ciden ko cewu ka safa nyuma ye ka safa folo u ka safa jugu ye ka safa labai parce que ni muso ka so muso ka safa ye ka safa labai u ka safa jugu ye ka safa folo ni cewu ka so ummu salamata ka hadisa dobe akoni ciden ye salamu bila na ba nye silento korma astaghfirullah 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 allahumma anta salam wa minka salam tabarakata ya jil jalalul kiram ko ale bolo ciden ten ninke foi kama fo muso ka bom misiri kono chanis cew ka wuli pulu kana nyagam bisrala parce que ciden ka sebo atumbu ka jogola sunna do bolo ni ciden ye salamu bila ka nyesi lento koroma nama yelema ka nyesi awuma mo site wula nola ako ale bolo ciden tunken atunten ninke foi kama fo muso ka bo kata sani cew ka bo ukana nyagam bisrala